أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين الذي أوصانا بحسن الجوار وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wala nyimo do foli ani tamni ante segante nyine ko kura ya aw ye sanga ani wati balajele aw minu ba ka baro bla ka usogolen to shiriflala mali kono fokata se mali koka ambe aw bismillah anga jem kan kene kono ladabu mara nyuma be se ka sabati anga demba ko nana islamia dine ye an yamaruya ni ladabu munye neni aw ambela jelem se ka famiyali soro chogomina ana anga malmatu bawdo yani anga do anga babu konana ame foli bla anga Sayyidatula Sayyida Zainab. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kon bastila alhamdulillah ambe ala tanu mashallah. Anga Madam Traoré Sayyida Mariam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kon bastite basfete alhamdulillah. O kadara konana inafo ladala ananga ni malimatu banu ne amejeka masala ladabu amse ka famiyali sorala andew mara cogo nyuma anga sigidaw konana lafiya ani basigi bi se ka sabati akono cogo mina ola bi anga dakun obe talike dana nyogoya silamaya dine be ladabu jumen fo anyana alquran sanuma be mun fo anyana muhammadul mustafa ale fene ba anya mariani jumeyi anga nyiningali folo ambo nyeshi Sayyida Zainab Madam Kamina. Sayyida ibse ka walawalali ke anyi na fora dana nyogoya la yini jume yare bala wote mele fene ko dana nyogoya fana eske modelu bala ni modelu bala iga walawalali ka yam se ka famiyali soro. Aywa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sallim. Sayyida Kulsum ambi fokusebe kan lajɛ baga bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na an ka bi thème bɛ fɛn min kan o de ye danaɲɔgɔnya ye n'an k'a ma ko sigiɲɔgɔnya. Sigiɲɔgɔnya ye fɛn ye a bɛ fɔ mɔgɔ ma tuma min na ko karisa ye i sigiɲɔgɔn ye o b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ yen n'aw sigira ka wagati min kɛ wagati janya fara a surunya kan a bɛ f'i ma o wagati ko i sigiɲɔgɔn de ye ni karimasina ye. Misaliya la mɔgɔ sigiɲɔgɔn i ka du kɔnɔna na cɛ bɛ se ka yɔrɔ furuɲɔgɔnma fila cɛ n'a muso aw ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye ka fara kan muso i dɔgɔmuso min furula ka fara i kan walima i furula ka fara min kan o y'i sigiɲɔgɔn ye fo ka taa se kansinamaw ma kɔrɔ dɔgɔmuso faralen ɲɔgɔn kan fo ka taa se hali du kɔnɔna na luwanzew dama faralen ɲɔgɔn kan i ni minnu bɛ sigila ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɔ nin bɛɛ ma k'i sigiɲɔgɔn fo ka taa se min ka du nɔrɔlen don ɲɔgɔn na. Kira yɛrɛ ko te sallallahu alaihi wasallam ko du 40 i kini bolo fɛ du 40 i numan fɛ i ɲɛkun kilenna i kɔ don ne du 40 ko bɛɛ lajɛlen bɛ jate mɔgɔ sigi ɲɔgɔn fɛ. Sayyida Kulsum o ti a bannen ye hali sugufɛw kɔnɔna na i ni min ka bitigi nɔrɔlen don ɲɔgɔn na n'a ka magasinw bɛ ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o ma ko o fana y'i sigiɲɔgɔn dɔ ye hali ni tabalilen don n'a ka tabaliw gunnen don ɲɔgɔn na côté in bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen ye e sigiɲɔgɔn ye. Hali fo ka taa se sotarama kɔnɔna na Kulsum ni ni maa jɛra ka sigi sotarama kɔnɔ yanni ka i se i jiginyɔrɔ la a ye temps min ta ɲɔgɔn kan o wagati kɔnɔna na o ye aw ye sigi de la o sanga kɔnɔna na o fana bɛ fɔ o wagati ko i sigiɲɔgɔn de ye o sotarama kɔnɔ mɔgɔ ye fo ka taa se i jiginyɔrɔ ma. Nin bɛɛ lajɛlen a ka ca mɔgɔ sigiɲɔgɔn ka ca tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni ye sigiɲɔgɔnya yɛrɛ fana jate minɛ a tilayɔrɔ bɛ taa tilayɔrɔma 3 jate la. Sigiɲɔgɔnya tilayɔrɔ bɛ taa tilayɔrɔma 3 jate la. A tilayɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye e maa min i sigiɲɔgɔn don et puis fana silamɛ don et puis fana i balima don o la o y'i sigiɲɔgɔn ye. I sigiɲɔgɔn don. I sigiɲɔgɔn don. Silamɛ don. I balima don. Parce que n'i ye sigiɲɔgɔnya jate minɛ a bɛɛ n'a ka hakɛ tila cogo de don. Sigiɲɔgɔn bɛ tila ka taa tilayɔrɔma 3 jate la a bɛɛ n'a ka hakɛ di cogo don a ma. Parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i n'o tigilamɔgɔ bɛ sigi kɛ i bɛ taa sɔrɔ e n'a bɛ sigi la ɲɔgɔn fɛ et puis fana silamɛ don silamɛya balimaya bɛ yen nɔ ka fara ka tuguni bɔɲɔgɔnya balimaya fana bɛ yen tuguni n'o ye masurunamɔgɔ ye. O la sariya b'a ɲini fɛ o la o ka hakɛ sigiɲɔgɔnya sira kan i ka o dafa o ye ka tila kana tuguni ani ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ silamɛya diinɛ sira kan o baaraɲɔgɔnya hakɛ i ka o fana dafa a ye tuguni. O kɔfɛ tuguni
ina ka balimaya hakɛ fana tuguni hakɛ bɛ nin kelen na bɛɛ lajɛlen na kana sigiɲɔgɔn cɛ hakɛ bɛ silamɛw ni n'a silamɛɲɔgɔn cɛ hakɛ bɛ ayiwa balimamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fana balimaya hakɛ fana bɛ o la silamɛya b'a ɲini fɛ k'i ka nin hakɛ in bɛɛ lajɛlen dafa o tigilamɔgɔ ye o ye sigiɲɔgɔnya tilayɔrɔ fɔlɔ ye sigiɲɔgɔnya tilayɔrɔ filanan ye jumɛn ye maa dɔ bɛ yen n'a tigi bɛ sigi kɛ i bɛ taa sɔrɔ i balima tɛ mɛ silamɛ don i n'a bɛ sigi la bon n'i y'a jateminɛ o ye sigiɲɔgɔnya tilayɔrɔ dɔ i kan ka sigiɲɔgɔnya ka hakɛ fa a ye ka tila ka silamɛya fana ka hakɛ fa a ye sariya ye min ɲini fɛ sigiɲɔgɔnya tilayɔrɔ bɛ taa tilayɔrɔma sabanan min na o ye i ni mɔgɔ dɔ bɛ sigi la i bɛ taa sɔrɔ i n'a tigilamɔgɔ tɛ diinɛ kelen na ni n'a tɛ diinɛ kelen na sariya bɛ jumɛn wajibiya i kan sigiɲɔgɔnya ka hakɛ o dafali de ye ka wajibi ye a ye i b'a ka hakɛ di a ma hali ni a y'a sɔrɔ i n'a tɛ diinɛ kelen na e ye silamɛ a tigilamɔgɔ ye kafiri ye i sigiɲɔgɔn don ka ban a ka hakɛ dafali o kɛra wajibi ye e ma maa dama i sigiɲɔgɔn don hali ni silamɛ tɛ en tant que e sigiɲɔgɔn kɔni don ka ban silamɛya sariya ye sigiɲɔgɔnya ka hakɛ min kɛ wajibi ye dɛ o hakɛ in dɛ i b'o de dafa i n'a ni ɲɔgɔn cɛ hali ni silamɛ tɛ o y'i kan wajibi ye parce que i sigiɲɔgɔn don o la sigiɲɔgɔnya bɛ tila ka taa ni tilayɔrɔ dama dama in na Seyda Umu Kulsum Seyda i da sera kɔrɔfɔ min ma sisan n'o ye a laban ye ko i danna ɲɔgɔn i ni min tɛ diinɛ kelen na donc silamɛya yɛrɛ de b'o ɲini an fɛ i ka a ka hakɛw tanga danna ɲɔgɔnya hakɛ i k'o tanga ye siga fosi tɛ o la k'a ka hakɛ bɛɛ di a ma di cogo la awɔ en tant que i sigiɲɔgɔn don ka ban sigiɲɔgɔnya hakɛ ye min ye sa i b'i banbari i kana ka hakɛ dɔ perdre fiyewu hali n'a tɛ diinɛ kelen na sinon i bɛ ɲininka i ka hakɛ la dɛ siga fosi tɛ o la Seyda an bɛ Ala de deli faamuyali ko ɲuman na i da sera kɔrɔfɔ laban in ni a nafa ka bon kosɛbɛ nin b'a yira na k'a fɔ silamɛ ni maa bɛɛ lajɛlen bɛ ku an ka silamɛya diinɛ bɛ an wele ka taa kisi ani bɛn de ma ani jogo ɲumanya hali ani mɔgɔ minnu tɛ diinɛ kelen na o bɛ silamɛya diinɛ bonya de ko fɔ siga t'a la an bɛ an kunda Madame Tarawele kan an b'a dɔn an ka diinɛ in ye kodɔn diinɛ de ye wa an kosɛbɛ yiri o ye alikuranɛ sanuman in de ye silamɛ ka kiti bɛɛ lajɛlen bɛ ta o de kɔnɔ o ma alikuranɛ sanuman bɛ mun fɔ an ɲɛna danna ɲɔgɔnya kan alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin alhamdulillahi Seyda bɔra ka min fɔ n'o ye danna ɲɔgɔn ye sigiɲɔgɔn n'an ko ten tɔ Ala kumana sigiɲɔgɔnya hakɛ kan a ka kuranɛ kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ Ala b'a fɔ a ɲɛna suratu Nisa'i aya 36 na a ko cogo di qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi zi qurba wal yatama wal masakin wa jari zi qurba wa jari junubi sadaqallahu alazim Ala ko cogo di masa min ga bona se korotara ako wa abudullaha kay ala batu wala tushriku bihi shay'an akana fen batu ga fara ala kane wa bil walidayni ihsanan aka ɲumanya kɛ ka ɲɛsi a bangebaga fila ma o kɔfɛ don wa bi zi qurba k'a ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsi an masurunamɔgɔw ma Ala ye ani minnu surunya ɲɔgɔn na balimaya la sinjiya la a ka ɲumanya kɛ ka ɲɛsi olu ma wali yatama ani yatimɛdenw a ye ɲumanya kɛ ka ɲɛsi olu ma wali masakina ani misikinaw n'o ye dɛsɛbaatɔw ye ani fantaw o kɔfɛ a ko cogo di wa jari zi qurba kan aw sigiɲɔgɔn surumaw n'a fɔ Seyda bɔra k'a fɔ kuma la cogo min na i sigiɲɔgɔn min bɛ yen i n'a ka surun balimaya la i sigiɲɔgɔn don wa silamɛ don o hakɛ saba ɲininen don i fɛ k'i ka di o tigilamɔgɔ ma Ala ko ko aw sigiɲɔgɔn surumaw dɛ a k'olu fɛnɛ ɲumanya kɛ ka ɲɛsin olu ma an m'a ye ko sigiɲɔgɔnya ka bon Ala bolo kosɛbɛ wa jari junubi ani aw sigiɲɔgɔn janw ani sigiɲɔgɔn min fɛnɛ ka jan i la a bɛ se ka kɛ sigiɲɔgɔn min yɔrɔ ka jan i la sigi la o bɛ se ka ye a la i n'a fɔ du damadɔ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ sabula kira ko kisi nɛma b'a ye ko mɔgɔ sigiɲɔgɔn bi jate du 40 i numan fɛ du 40 kinin fɛ i kɔfɛ du 40 ɲɛfɛ du 40 Seyda n'i y'o an ka sigiw yɛrɛ jateminɛ an ni minnu yɛrɛ bɛ du kelen kɔnɔ bi a ko man nɔgɔn fo sigiɲɔgɔnya an ka dɔn ko Ala kumana sigiɲɔgɔnya kan a ka kuranɛ kɔnɔna la ka a bonya kosɛbɛ sabula y'a ni ale Ala bato a y'o de jɛ haya kelen na k'a ye Ala bato wa kana fɛn fara Ala kan a ka sɔrɔ ka ɲumanya kɛ a bangebagaw ye ɲumanya ka kan kɛ a balima surun
yatimɛw misikinɛw o kɔfɛ a sigiɲɔgɔn surun a ye ɲumanya kɛ ka ɲɛsin olu ma ani a sigiɲɔgɔn jaw i ni min ka surun balimaya la ala sɔnna k'aw bɛɛ sigi la i jiraja ɲuman de ka bɔ e yɔrɔ ka ɲɛsin a ma ala y'o k'i ma wajibi o kɔfɛ i ni min ka jan fɛnɛ balimaya la mais a kɛra ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔn ye walima i ni min yɛrɛ tɛ diinɛ kelen na fiyewu mais a bɛ sigi la ɲɔgɔn fɛ silamɛya b'a wajibiya i kan k'i k'a ka hakɛ tanga i kana sɔn fiyewu tɔɔrɔ ka bɔ e yɔrɔ ka ɲɛsin a ma ko sabula aw tɛ diinɛ kelen na i kana sɔn fiyewu ka fɛn yira a la i ka mara fɛn dɔ ka don a gasi la k'a fɔ an tɛ diinɛ kelen na mago t'a la ayi i ka diinɛ bi i ɲininka a la de i sigiɲɔgɔn min don dɛ i jiraja o sigiɲɔgɔnya hakɛ min b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ i k'o dafa e yɛrɛ ka tɔɔrɔ kana s'a ma i denw ka tɔɔrɔ kana s'a ma hali ka taa se i ka marafɛnw ma i ka baganw i jiraja nin si ka tɔɔrɔ kana se i sigiɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔn min n'a n'i tɛ diinɛ kelen na i ka silamɛya ka bonya a n'a ka karama ye k'o yira i sigiɲɔgɔn na min ni i tɛ diinɛ kelen na sabula ala ye sigiɲɔgɔnya hakɛ fo ka taga fɔ k'a gɛlɛyara sabula i mana ala bato cogo o cogo i mana sira ala ɲɛ cogo o cogo tant que n'i ma sira i sigiɲɔgɔn ka hakɛ ɲɛ da la k'a fɔ k'i ma tila fɔlɔ da la k'a fɔ k'i ma kisi sɔrɔ cogo si de la fo ka taa sɔrɔ i kɛnɛ min k'i sigiɲɔgɔn ka hakɛ tanga ala min ko i k'ale bato dɛ ko wa i kana fɛn fara ale ala ka bato kɛtɔ la o ala kelen de ko k'i sigiɲɔgɔn ka hakɛ tanga o la i ni min bɛ sigi la a ka hakɛ tanga kana sɔn ka don a gasi la ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan i kan ka ɲumanya fɛn o fɛn kɛ ka ɲɛsin a ma adamadenya la an bɛɛ ala ka danfɛnw de ye o ɲumanya kɛ i k'o ɲɛsin a ma i k'i ka diinɛ bonya n'a karama yira i sigiɲɔgɔn na k'a fɔ an ka diinɛ tɛ sɔn mɔgɔ tɔɲɔ ma fiyewu i ka dan ye da yɔrɔ min ye i dan ye kana to i denw ka arajo mankan bonya sufɛ ko sabula an b'an ka so de an b'a fɔ ten ne kuma tɛ luwansew seyida luwanse sigi bilama an b'an ka so ne bɛ n ka so sara de e b'i ka jinɔgɔ bɔn k'o woyo ka taa i balima ka da la hali n'a sɔrɔ i n'a tɛ balima kelen aw bɛ sigiɲɔgɔnya min na dɛ o fɛnɛ o hakɛ bɛ yen nɔ o la e ka tɔɔrɔ man ka s'a ma walima e denw bɛ arajo mankan bonya dugu tila fɛ an setɔ filɛ san fɛti laban minnu ma ni o su kelenw na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'u ka denbaya to yen de n'importe comment denmisɛnninw san yɛlɛma ɲɛnajɛ de don san yɛlɛma ɲɛnajɛ o la sa olu bɛ arajo mankan u bɛ si ka mankan kule u sigiɲɔgɔnw da la k'u sigiɲɔgɔn to yen ko denmisɛnninw de don da la k'a fɔ ko ala b'i ɲininka a la wa i ka maradenw olu mana minɛ yɔrɔ yɔrɔ e yɛrɛ tɛna kisi yen nɔ wa an ka dɔn ala kumana a sigiɲɔgɔnya kan kosɛbɛ kuranɛ kɔnɔna la yɔrɔ caman na mais an y'an basé nin kan haya kelen ka wagati n'a cogoya kama k'a fɔ an k'an janto an sigiɲɔgɔnw ka hakɛ la an k'a dɔn fɛn don fɛn min ni ɲininkali bɛ k'a la seyida ni ala sɔnna an bɛ ala deli hali bi seyida mariam i bɔra ka nin kɔrɔfɔ sanuma minnu di ala k'a faamuya di ani an balimaw bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan an bɛ diɲɛnatigɛ waati min na seyida a ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ mais an bɛ ala deli ala ka nin kumakan nɔ a faamuyali a kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an b'an kunda madame kamina kan seyida zeyinabu an bɔra ka kuranɛ ta fɔ sisan nɔ o kumana seyidu rusuli muhammadul mustafa ale min y'an ka kuduwa ye a n'an ka misali tayɔrɔ ale fana bɛ mun fɔ an ɲɛna ladabu sigiɲɔgɔn hakɛw la alhamdulillah seyida kira muhammadu mustafa sallallahu alaihi wasallam e yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na an bɛ ladegeli kɛ ka taa ale ka juguw ma a kumana kosɛbɛ sigiɲɔgɔnya ka hakɛ la a ka ca fɔli ti a ban yɛrɛ tellement a ye sigiɲɔgɔnya fɔ an ye k'a gɛlɛya a ko a ka hadisa sanuman dɔ yɛrɛ la kisi ni nɛɛma bɛ a ye ko mazalal jibril yusini bil jari hatta zonantu annahu sayuwarisuhu ko jibrila y'ale ladi jibrila nana ale ma k'ale ladi ne sigiɲɔgɔnya yɛrɛ ye ko fo k'a jigin ale kira mamadu kɔnɔ k'a fɔ ko ja ko mɔgɔ ko ne fatura k'i sigiɲɔgɔn b'i tiɲɛ ta ko fo k'o jigin ale kɔnɔ ala ni sigiɲɔgɔnya fɔli kɛ k'a gɛlɛya te min na jibrila y'ale ladi ale yɛrɛ y'a bila a kun na mɔgɔ n'i fatura i den b'i tiɲɛ ta cogoya min na i furumuso b'i tiɲɛ ta cogoya min na i masaw b'i tiɲɛ ta cogoya min na dɛ ko sigiɲɔgɔn fana niyɔrɔ b'i ka tiɲɛ na o cogo kelen na tellement jibrila y'ale ladi ni a ye fo k'a jigin ale kɔnɔ k'a fɔ k'a b'o cogo in de la o la depuis yen an man ka kulonkɛ kɛ sigiɲɔgɔnya la ni kira mamadu mustafa yɛrɛ ka kumakan de a ladila n'a ye et puis fana ale yɛrɛ y'i janto sigiɲɔgɔnya ka hakɛ la kosɛbɛ mais bi anw bɛ cogo di
an bɛ kira Mamadu min kɔ o jɔrɔla ni sigiɲɔgɔn ka hakɛ mais bi an bɛ k'an ɲini k'an sigiɲɔgɔn lebu de k'an ɲini k'an sigiɲɔgɔn tɔɲɔ k'an ɲini k'a ka hakɛw perdi don dɔ kɛra la kira yɛrɛ Abu Zadi yɛrɛ ladi kosɛbɛ yɛrɛ Seyda k'a yira k'a fɔ ko hali n'a ye tobili kɛ a ka du kɔnɔna na k'a k'i jɛ a ka tobili in kɛ a k'a ji janya mun kosɔn sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu nu y'a kasa sama ka ban a ka dɔ di olu bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn n'u mana don a ka naji kasa la Seyda an ka bi diɲɛ laban glace jɛgɛni ninnu olu kasa ka bon dɛ Seyda ayi hali ni glace jɛgɛni yɛrɛ kasa man bon kɛ modèle bɛ anw bolo kasa ka bon ni hali ni glace jɛgɛni yɛrɛ parce que mun na anw yɛrɛ b'a dab'a kama de fo an sigiɲɔgɔn k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka duman de tobi an ka ga kɔnɔ ka tila k'a kumaniya a ma k'a kɛ k'a ɲagarila sigiɲɔgɔn minnu yɛrɛ bɛ yen ni se tɛ olu yɛrɛ ye du kɔnɔna na se tɛ u ka sotigi ye k'a di a ma i bɛ taa sɔrɔ se bɛ min ye o bɛ dansago k'a yira a k'a dɔn k'a fɔ ko nin de bɛ ka tobi ne ka du kɔnɔ bi an ka surafana ye sɛ ye bi an ka surafana ye nin dumuni masina ye nin dumuni duman dama a k'a dɔn k'a fɔ min bɛ ale ka daga kɔnɔ a yiran kan n'a tobi kan o n'a kuma yɛrɛ fɔ kan a n'a dɔnkilida n'a tigɛli mali a k'a dɔn k'a fɔ an ka surafana ye fɛn min ye bi e dun b'a dɔn e sigiɲɔgɔn don a se tɛ a ye denmisɛnninw bɛ a bolo denmisɛnninw dun mana fɛn ye o denmisɛnnin ɲɔgɔn bolo u b'a ɲagari labɔ i b'a ye o bɛ tila tuguni k'a sɛ wɛrɛ di u denw ma tuguni u bɛ taa turu cɛ n'a ye sigiɲɔgɔn ka da la f'olu k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ bolo la denmisɛnninw bɛ taa fɔ yɛrɛ u bɛ taa fɔ et fana u bɛ taa n'a ye u bolo u tɛ daa fɔli yɛrɛ ma koyi prévu dan tɛ a y'i bolo yɛrɛ wa ka taga munumunu n'a ye mɔgɔ sɔn tɔɲɔgɔn ka se k'a y'u bolo olu fana ka taa daga minɛ u mansaw da walima u k'a nege minɛ hali n'u ma daga minɛ sa parce que denmisɛnnin dɔw mansaw selen b'u la ladamu sira kan u tɛna daga minɛ ni a b'a nege minɛ a y'a nege minɛli min kɛ kira ko tentɔ ko i yɛrɛ kisi ka bɔ o ma kana o kɛ fiyewu i man kan k'o kɛ n'a ma ye kaba k'i sigiɲɔgɔn y'a dɔn k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ tobi i ka du kɔnɔ kaba ale kɔni nu y'a kasa sama a yira a la a k'a fɔ n fara walima a k'a minɛ e man k'a dun k'a to fiyewu mais bi o kɛra an ka wasoko ye o kɛra an ka yɛrɛ yira ko ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an ka dumuni kɛyɔrɔ yɛrɛ fi ɲɛ ko ye bi ɲagarilabɔli k'a dɔn ka daga yɛrɛ mankan bɔ daga yɛrɛ yiran kan yɛrɛ dama fɔlɔ diɲɛ bɛɛ bɔ a kalama sigiɲɔgɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ ka fɛn dɔ kɛ bi bon kira dun y'an bali ka bɔ o ma kira y'an bali ka bɔ o ma a ko tuguni yɛrɛ an k'an jɛ an ka kɛ maa limaniyalen a ko mɔgɔ o mɔgɔ b'a dɔn n'i limaniya ko man kana yominu billahi wa yomil akiri fala yuzi jara i kana i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ fiyewu ni kira ka hadisa dɔ fana ye tuguni donc ni mɔgɔ min limaniyalen don ala la i dalen don sagakun na lahara dɔ don na Seyda e dalen b'a la ko ala de ye e da ka tila ka da la ko lahara don tuguni i bɛna saga bɔ diɲɛ kɔnɔ lahara bɛ tila ka t'i jɔ tuguni k'i ɲɛnamaya k'i zuze i ka kɛta kelen kelen bɛɛ lajɛlen na k'i janto i sigiɲɔgɔn ka hakɛ la i kana to ka tɔɔrɔ ka se sigiɲɔgɔn ma dɛ sinon i y'i sigiɲɔgɔn tɔɲɔni min kɛ ala da la k'a fɔ k'a juru bɛ sara i la lahara don dɛ an dun b'an sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ de Seyda ye arajo kan fɔ arajo kan dɔrɔn tɛ an m'an ka denmisɛnninw yɛrɛ bila k'u sɛbɛkɔrɔba dɛsi a si tɛ anw musow yɛrɛ ka jɛ yɛrɛ bɔ n'an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ an sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ ko hɛrɛni bɛ o la ka sɔrɔ an yɛrɛ ka ban hasida ni ɲɛngoya dabɔra dɛ nin bɛɛ de bɛ anw musow ka jɛw la an ka duw kɔnɔna na bi hali n'u nana ni bolofɛn ɲɛnamani min ye min bɛ yen n'a cɛ ka ɲi musoya baarakɛminɛnw na Seyda bɔkun yɛrɛ dɔw yɛrɛ b'o ta k'o bila ɲɛgɛn kɔnɔ pour que o kana ye yɛrɛ o ɲɛngoya n'o hasidiya o fɛn bɛɛ bɛ kɛ dɔw yɛrɛ b'a ta k'a don hali u ka ga yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ pour que a tigilamɔgɔ kana ka fɛn y'a ɲɛna parce que a ɲɔgɔn tɛ ale bolo ale ɲɛ tana kɛra a ye fo ka taa se fini dontɔw ma ka défaut bila ɲɔgɔn ka finiw na fini gulonyɔrɔw la o bɛɛ bɛ kɛ nin bɛɛ de bɛ kɛ an fɛ yan nɔ fini kolen gulonnen ɲuman dalen ka défaut bila la lamu kɛ k'a fara fuwa walima k'a tiɲɛ cogo la a tɛ se ka don min kɔfɛ tuguni parce que mun na a ɲɔgɔnna tɛ ale bolo ka tila ka ɲɔgɔn hakɛw bɛɛ perdi parce que k'i bɛ se ko la ala dun ko k'i kana i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ dɛ kira ka hadisa filɛ n'i kana i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ n'i dalen b'a la walahi ko ala de y'i dan e ye limaniya jɔn ye ka ban a y'i janto i sigiɲɔgɔn ka hakɛw la i k'a kɔlɔsi i k'a tanga n'o tɛ lahara don sagakunu n'i dalen don o la k'o bi kɛ kana siga la fiyewu o kɛnɛ kɔni kan kɔni i bɛ jɔ k'i ɲininka i sigiɲɔgɔn ka hakɛ la i y'a ka hakɛ min tiɲɛ a ma ala b'i ɲininka a la o la an k'an janto an sigiɲɔgɔn na Seyda siga t'a la
an bɛ ala deli hali bi kɔrɔfɔ ninnu a faamuyali ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye a bɔra ka ladabu minnu fɔ nin ye fɛn do a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan an ka sigidaw kɔnɔna na luwanse kɔnɔnaw na fo ka taa se duba kɔnɔnaw na an b'a ye k'a fɔ sigiw gɛlɛyara kosɛbɛ danaɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ Seyda a dɔw a cɛ ka jugu kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na Madame Tarawele ka da waati yɛrɛ n'a cogoya kan e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan kunkurunin jumɛn ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ cɛya fan fɛ a bɛ musoya fan fɛ mais an b'a dɔn k'a fɔ an balakaw ka fan ka gɛlɛn kosɛbɛ danaɲɔgɔnya la olu ka kumamisɛnninw ka ca kɛlɛmisɛnninw ka ca ayiwa mun de bɛ fɔ an balimamusow ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seyda alhamdulilahi rabbil alamin wagati n'a cogoya kama ne bɛ dakunya damadɔ minnu sɔrɔ ka fɔ an baw n'an balimamusow ɲɛna ala sɔnna ka an minnu kɛ sigiɲɔgɔnma ye o ye de an ka ku ni an yɛrɛ ye wa an ka dɔn ko ninnu tɛ dan yan dɛ i ye fɛn o fɛn kɛ i sigiɲɔgɔn na ko ala ye se dɔ di e ma a kan walima e bɛ se k'a kɛ mɔgɔ foyi tɛ bɔ a la da la k'a fɔ ko kiiri bɛ tigɛ don dɔ la da la k'a fɔ ko ɲininkali b'a la don dɔ la wa tajuru sara b'a la don dɔ la n'o sabatira jɔn dusukun na i b'i bɛrɛbɛn n'i yɛrɛ ye k'i bɛrɛbɛn n'i sigiɲɔgɔn ye an b'a ye sigiɲɔgɔnya gɛlɛya belebeleba n m'a fɔ ko cɛ kunda a tɛ ye dɛ mais a 90% o bɛ anw de la n'o ye musow ye sabu denmisɛnninw bɛ anw de ka mara kɔnɔ t'a sɔrɔ anw ni denmisɛnninw de bɛ ɲɔgɔn kan sanga ni wagati bɛɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ musow de b'a juguya daminɛ debi ni fitini k'a don o ni ɲɔgɔn cɛ k'a don o ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'a kuma fɔ sotigiw ɲɛna sokɔnɔnaw la hali ni ye cɛ fila ye k'u kɔ donna ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnya la du kelen kɔnɔna la i t'a sɔrɔ a ju bɔra musow la mais ni aw bɛnna k'a dɔn ala de ye sigi latigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sigi mana kɛ cogo o cogo don dɔ la banni b'a la ban b'a la don dɔ la ni sababu dɔ mana min bɛ a baw ni ɲɔgɔn cɛ saya mana na don min na a ma ban wa ni saya y'a ban ka taa sɔrɔ e ni sigiɲɔgɔnmuso tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'o nana fatu e b'a ye hali dɔw hali o janaja kɛnɛ kan i tɛ se ka sigi u bɛ don so de kɔnɔ k'u datugu fo ka jama yɛrɛ kɛ e tɛ se ka ye kɛnɛ kan parce que walima ko bɛna yafa deli su fɛ a ka yafa ma a ɲɛnama ma yafa deli a fɛ a su e bɛna mun fɔ a ye ni saya kɔni kɛra kɔni a banna ka ban o la an kelen kelenna bɛɛ k'o bila an hakili la k'a fɔ ko sigi wagati ko de don i bɛ a kɛ temps min kɔnɔ dɛ i jiraja i ta kana se mɔgɔ ma au contraire mɔgɔw de ta ka se e ma wa i ka sabali ala kama i ka yafa i ka kɛ yafabaga ye i ka bonya n'i ka karama b'o de kɔnɔna la wa n'a banna don min na e de tɔgɔ ko kunnawolobaga a kɛra banni sira o sira ye a kɛra ala nana ni sababu ye a bɔra ɲɔgɔn kan a kɛra saya yɛrɛ y'a ban o kunnawolo ye e de ta ye tant que ne ka tɔɔrɔ ma s'a tigi ma mais n'a sɔrɔ e de ye tɔɲɔni kɛbaga ye n'a banna don min na e de ye kumasulu kɛbaga ye ni saya kɛra a banfɛn yɛrɛ fo ka t'e sa e n'i ka nimisa n'i ka kumasulu bɛ ɲɔgɔn na wa solution tɛ nimisa ni kumasulu min na o la ne b'o de fɔ an balimamuso kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an k'an janto sigiɲɔgɔnw na an k'a dɔn ko hakɛ bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ wa an k'a dɔn fana ko hakɛ ninnu ko ala b'a ɲininkali k'an na dɛ a dafali n'a dafabaliya o la an yɛrɛ k'u ka hakɛ tanga an k'a to an denw fana lamara denw fana ladamu mun kosɔn denw ka se ka sigiɲɔgɔnw ka hakɛ tanga cogoya min na o kana sɔn ka don sigiɲɔgɔn gasi la fiyewu n'an ye hakɛ ninnu dɔn k'u latanga a bɛ an ka diɲɛ ɲɛ an bolo a bɛ an ka alikiyama ɲɛ an bolo wa a b'a to fana sigida la i kanu bɛ don i sigiɲɔgɔn na sabula mun na tant que sanga ni waati bɛ ale de bɛ k'e tɔɔrɔ e ka tɔɔrɔ tɛ ka se ale ma e ka hakɛ e bɛ k'o de makaran e ɲɛ tɛ ale ta la i ta dafa mɛ i ta dafa walahi ni hɔrɔn don don dɔ la a na maloya n bɛ ka nin bɛɛ kɛ karisa la ne de bɛ kojugu bɛɛ k'a la n b'a kɔrɔmatigɛ n bɛ kumajugu fɔ ma n bɛ nɔgɔ k'a ka yɔrɔ la mais ale tɛ ka a ta sara ne la a tɛ k'a laɲini k'a fɔ a b'a ta sara n na don dɔ la a bɛ maloya a bɛ segin a kɔ a ka sigi bɛ ja Seyda sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen wagati koronna sigiɲɔgɔnya yɛrɛ bannen kɔ bɔlen kɔ ɲɔgɔn kan a bɛ tila ka kɛ balima juru de ye k'a sama u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ sɔrɔ mun na sigi kɛcogo ɲuman ya rabi ala k'a kɛcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ya rabi an bɛ Madame Tarawele Seyda Mariamu fo a ka nin bilasirali sanuma ninnu bɛɛ lajɛlen na ka ala deli a mɛnlen kɔfɛ an k'a ta ka baara kɛ k'o nɔgɔya ne ni an balimamusow bɛɛ lajɛlen ye an k'a dɔn k'a fɔ siga t'a la nin waati ninnu diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye waati ni kunkurunin ko de ye kuma tɛ ala sɔnna ka sigiɲɔgɔnya latigɛ an ni mɔgɔ minnu ɲɔgɔn cɛ
ka da waati yɛrɛ na a cogoya kan ni ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw Seyda da sera hakɛ kow ma hakɛ min laɲinilen don dana ɲɔgɔn ma a ka ɲɛsin a dana ɲɔgɔn ma an bɛna walanwalali dɔw la o la yan'o cɛ an bɛ foli ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma a fɛn o fɛn b'a ka baaraw bila k'aw sɔgɔlen to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan o la ni ne bɛ dansigi an ka bi jamukan na an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalam.